Sonatam o y'a tɔgɔ ye k'a lasurunya. N'o tɛ Sonatam ye usine de ye, entreprise de don min ka baara ye ka taba ni dɔw k'a ma ko sara k'a bayɛlɛma k'a kɛ sigɛrɛti ye. Sonatam nin créera an fɛ yan Mali kɔnɔ, Mali ka jɛɲɔgɔnya ni teriya bolo sira kan ani Chine cɛ. A kɛra 1965 san 5 an ka indépendance talen kɔfɛ usine nin dayɛlɛla Mali kɔnɔ yan walasa ka malidenw ka laɲini sigɛrɛti ko la ka se ka satisfaction dɔw la. A sigila fana ka min ye alimɛti ye, alimɛti clair, o kun fana tun bɛ produit a fɛ. An kun b'an ka yiriw bayɛlɛma ka alimɛti dilan. Nin bɛɛ kɛra pour que ka dɔɔni bɔ Mali ka donni na parce que yanni nin usine nin ka sigi, Mali jamana kun bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ bɔ kɔfɛ de ka na, mais usine sigilen donni min b'an kun ka taa ɲini fo kɔfɛ ka na n'a ye, o donni fɛgɛyala parce que usine nani jɔ o jɔyɔrɔ la sisan a b'o produit ninnu dilan an yɛrɛ fɛ yan ka an ka concitoyens ka besoin satisfaire n'a ye. Donc o de ye Sonatam yɛrɛ sigi kun ye. Bon baara kɔnɔna na a ka laɲini dɔ tun ye an ka production locale sara min tun bɛ sɛnɛ an fɛ yan an ka sigida dɔw la, Kita jamana na, Kulukoro jamana na, Sikaso jamana na, Tombouctou jamana na, nin fan bɛɛ la Mali kɔnɔ sara tun bɛ fɛngɛ yɔrɔ min na k'a bayɛlɛma k'a kɛ sigɛrɛti ye ka maliyɛnw ka besoin satisfaire n'a ye. Bon waati tagalen Sonatam yɛrɛ y'a lajɛ parce que jama ka gu fana falenna dɔɔni ka amélioration dɔw k'a la. Bon 2002 nana se, Sonatam a daminɛ na Mali de kun ta don, mais à partir de 2002 u y'a privatiser k'a dayɛlɛ kɛ parce que loi dɔw taara Mali la k'a fɔ entreprise dɔw bɛ se ka privatiser. État kun ta ye min ye à 100%, État ye dayɛlɛli kɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw kana fara ale kan. O kɔnɔna na an ye ouverture kɛ, Libyɛnw dana u ka groupe d'investissement fɛ Laïco, tubabuw nana français avec Coralma, Mali secteur privé yɛrɛ min ka laɲini ye waati bɛɛ k'i bolo di gouvernement ma ka baara kɛ, place fana dɔ di olu ma. Donc Sonatam bilama an bɛɛ jɛn de don, État ta b'a la, secteur privé b'a la, Libyɛnw ta b'a la, Coralma français fana ta b'a kɔnɔ. O de ye Sonatam ye bi bi in na. Mais usine min don a ka baara fɔlɔ basiquement o ye ka sigɛrɛti de dilan en valorisant nos productions locales. Sonatam ka sigɛrɛti fɔlɔ o tun ye joliba ye. An bɛɛ tun bɛ liberté, an y'an ka kamaleya kɛ liberté min na. I bɛ kalamɛnɛ sɛbɛn dessin y'a kan, flambeau fɛngɛ b'a la, couleurs b'a kan, vert ni bilenman ni jɛman. An ye o kɛ. Sisan Sonatam dans le cadre de la diversification k'a ka fɛngɛw jɛnsɛn ka dɔ fara a kan, a ye marque wɛrɛw ta ani British American Tobacco BAT, olu ye boloda sɛbɛn dɔ la ka yamaruya sɔrɔ ka olu ka denil international dilan an fɛ yan sisan. Waati dɔ la an kun b'a san kɔfɛ de ka na n'a ye, mais jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an y'a yira an jɛɲɔgɔn na k'a fɔ n'an sera ka dilan an fɛ yan fana o ka d'an ye parce que a ligne mana kɛ an yɛrɛ fɛ yan, opérateur min bɛna baara kɛ nin ligne kan a bɛɛ ye maliyɛnw de ye, o fana ye emploi kuraw de dilannen ka di maliyɛnw ma. An bɛ taxe minnu sara kɔfɛ an b'a sara san intérieur la, mais les droits de porte an sen bɔra o la quoi. Donc o kɔnɔna na ministère ye yamaruya di, administrateur fana y'a valider k'a fɔ ko ka ligne sigi. An ye ligne sigi, aujourd'hui la denil bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan, maliyɛnw yɛrɛ fɛ yan, mais taba bɛ na ka bɔ kɔfɛ an b'a mélanger. Tabako la il faut comprendre que fɛn kelen tɛ se ka kɛ sigɛrɛti ye. Taba fan o fan n'i b'a ye circulation na bi ɲagami de don. O bɛ Kenya taba ta, ka Mali taba ta, ka Virginie taba ta, o de bɛɛ bɛ ɲagami pour que a ka bɛn goût dɔw ma quoi. Bon Sonatam ka baara ye ka nin bɛɛ de mixage kɛ ka se ka sigɛrɛti di min bɛɛ bɛ mɔgɔw ka goût ma sur le marché et puis résister parce que taba wɛrɛw b'a essayer ka dun an bɛ kɛlɛ kɛ olu donni na, mais n'i bɛ fɛ ka don régulièrement i bɛ tɛmɛ Sonatam de fɛ. A ka monopole kɔnɔna la ale de b'a lajɛ ka yamaruya di i ka feere an ka jamana kɔnɔna na. Vous savez produit min don a ka question ma s'a ma fɔlɔ dɛ, mais n b'a fɔ a ye par anticipation
a produit réglementé le kojugu parce que a kololo mi bege mo ka santé ka ça c'est que labla tin ko na ka kete donc sonotam ni gouvernement ministère de la santé ministère de l'industrie et du commerce ou tena ka feraw douda pour que cigarette femme be feran fe abeko hakaw dafa bon au konona national tam des points centraux aller de à baroque pour que abeka temale fait à cas certifié c'est conforme à nos attentes en matière de production de tabac sur notre marché. Pour que fait ambe bara que continuité konona na amba que continuité konona la mais fin courant de bena do konona la ko courant menu dara yelama menu bido ambo fana ke an dia clé belebele ba be min kono bi no ye changement et innovation technologique ou amba ke o konona na bibina pour qu'il ka exister fika ulu innovation nous de insérer gafanga la pour être compétitif yere ka ke kene kan tuguni akadi wasuru yere be pour qu'il ka ke il faut qu'il ka innovation ta innovation kele juma en besigile nyeba là c'est l'avènement du photovoltaïque énergie solaire comment faire encore le mais bibina ya ambe ka girin ka ke tugumina parce que ambe mako bala yalama ba de do ko bena sonatam bena yalama ke aka production source d'énergie là pour que kase ka basculer et clétaka ono kera abena ni hakili sigi chamambaye abena ni hakili sigi chamambaye anga facture yerenka parce que groupe de bambolo ya gasoil baissant au de bekala avec jo avec mais cléta non sera pour maîtriser on va avoir la garantie qu'il faut une production qui sera montée. Bon, nouvelle technologie, nous, digitalisation, nous faisons une question de bébé. C'est notre qu'elle met qu'à d'aller, nous bécama. Pour nous, les accueillir à ma bande, nous mais en termes de projet pas follow m'bé. Il y a la liberté blonde. Nous, il y a une cigarette follow, il y a que blonde. Il y a la liberté brute, la brune, la cara blonde. 600 aux lignes à 100 hakesro. Amène à l'écart parce qu'il y a joli kacha. Ninan sans kono, on a décidé qu'à aller ligne de production à rénover totalement. On a une ligne croix de cycle pour que baraka sika ke barakela ou se ka to mansoro mais consommateur ne veut cigarette ou cigarette ni mansoro parce que liberté blondie kadi mogo yesula e ko fu be débat non fait mais comment dans la bisika ke uta hakesro au qualité au manque clana quoi parce que sunatam ko redam la liberté ka il faut que on va continuer la liberté et para continuer. Mali industrie pionnier dodo. Je peux témoigner que Chamangera industrie secteur kono. Je sais qu'à témoigner parce que n'y bara dans la direction de l'industrie là qui est chargé de l'élaboration de la politique du gouvernement en matière d'industrialisation. N'y bara dans comme secrétaire général au ministère de l'industrie et du commerce. Entreprise Minouba Gelea Kononie Barak comme coordinateur au niveau régional. N'y a Barachamake industrie avec développement dans le secteur privé. Au début permet qu'à Foyena, Angan Kasawa, Anga Barakelena. Parce que en Bekera témoin ni Wati d'abord nous na Gelea Chamankera, mais son otamba 5 ans. Et Anga parc industriel, cabinet bedamne. Wati mina faut que c'est 600 mois parce que son temps kumbe kum follow law na foro ko ali bia ba 5 ans ya do o kabako e do bolo mais te do re mo ko kisse ya de do onu ka bara nu ka détermination ande faraw be faranyon ka ani gouvernement ani secteur privé pour que son temps ka ke ambi a 5 ans sambi worola sambi woro kono chama binale kasgene ye programme géré pour la réhabilitation des entreprises en difficulté et la liquidation de certaines entreprises. Ba don chaman bina parce que ou ma se ka solution sur ka boda sur ka problème na mais sunatam wati be asera ka iyere woloki ka solution sur pour que aga continuer ka barake ba ambo de clé la sisa au delà feti bisan bi oraye occasion ya mbolo ka feti ke ka vraiment ka bunyama se ki fona ke fin bolo dona ni barana ka befo parce que nous avons détermination de laquelle ambia bibina au folie ambo là c'est gouvernement amba là c'est partenaire bela jelema